أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله لئن شكرتم لأزيدنكم، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه صلاة تدوم ولا تزول. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي تغنين الله تعالى في كبو إبليسا دنغلين تورما كان سمع الله كان سنسيني الله تعالى تغبر كماني كألا تنوك الله ولي mando ala min bi afanya na koni anyale ala barkada ka alib alaba anjiri ame kisi nema de la Allah taala fe akoke aka jonke sanman ka dan fe ona soherma Muhammadul Mustafa ani asud ngi sanmo anaka sahaba nyumo amanyi na ala fe ya rabbi alaka anfara ni Johnson man nunka ka nyina ala fe kisi ni hinani barka ala ko chama jidi nini au kan sanga ani wati balajali Audangana bi wajulu kene kono Côte d'Ivoire jamana kono Koroko Fédération Pro ala barikada ala wale nyimando nisodia ani nyakari kene kasangani anfa ani ankaramogo sahibu jalala Asayid Sherif Usman Madan Haidara alika bangili nyanyari hukumu kabe me kaluma samba fla ani muka ani woro ala sona Asayid Sherif Usman Madan Haidara ay sambiulun fla ani kelen soro bonya ani karama al-islamia demeton ansaru koroko sigida kono Fédération Pro kerengeren yala ufarla nyonga kaseka ngani ya gira ke kugani sodia yira ka ala wale nyimando nini chebay bangeliye. Man huwa qaizuna al-mukarram. Jone an blasrabani an yemoy. هو علم العلامة ودي دوني بغا وكا دوني بغا الفاهم الفهامة فامتو لا فامتي بحر البهور باجي جابالي شمس النهار كلي بدر الليالي سويري كالو كينتان منسو نور الظلام ديبو كايلي فصيح اللسان نكون ولا لين بليغ الكلام مكان لا وسالين فوبغا مبراس الزمان واتي فتنة يلين سعد الأوان واتي كنانجا مولاد الأنام دانفون جيجي سميورو عالي المقام قراداتي الرحالة الجوالة في البقاء والأمصار تاما بغا دو كاتا دونيوني دوباولا على كبارك ليكوسون الداعي إلى الجبار ويدا بغا دو كاتا كالبالي مساما مغير المنكرات كونكو يلما بغا دو فعال الخيرات هيو كبغا جده ناصر الحق بالحق أغا تشسري دي كاتيين دمني تيين وهو مظهر الحق بالحق على دي تيين بامني تيين ليس بجلندة ولا بقهمت كان أجلنك بل هو حفيد محمد أمتو كلا محمد مولدو فخر الدين دينا وسولاندو جمال الدين دينا تناناندو زينة الدين دينا مسيريدو ترجمات الدين دينا وابابادو عزة الدين دينا بنابادو فلاح الدين دينا كسيبادو المفتي العام دينا مسالا كنافاني ديبادو هو النجم الثاقب على دي دولو منتاي بحر الهدى كاندا باجي نور الدجى تودي نوربا حامل لواء الإسلام في سراء وضراء سلاميا برافو تابانو ويا كونو اني جليا كونو نائب الرسل والأنبياء كيلو من نبي مونا بلا كاشف دقائق الدين دينا كوميسيان ولا بوبا ذاكر حقائق الدين دينا تشون فوبا مطهر القلوب الوسخة دسوكونو سانيا بابا آخذ أيدي الأساطة من المعاصي على سوسولا بولو من بابا كابو على سوسولا فارس الدعوة دينا يسيرو كاسوتي دين كلامه يسلج القلوب ميكا مارو دسوكون سما وينور الألباب اني هاكيلو نورو ناصر الدين دينا دنبا رافع راية الدين دينا برافو تابا أسد الغابة كومو ورابا ليث الغوى جارا من جارا شجاع تشفالي باسل تشنانا مقدام نياموبا لم يخشى لومة لائم amasira jarakili baraka jarakili nye ولا حسد حسود wa amasira hashiri ka hashiri Amerika mais John i dan amani ala bɛɛ ka yafa ma ka an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu bɔra k'an dɛmɛ mɔgɔ dɔw ye bonyaw caman kɛ an ye nafolow b'o la ji b'o la wariw b'o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ ye an dɛmɛ nin ko in na ka ɲini ala fɛ ala ka san 70 ni kelen caman di an n'an karamɔgɔ ma ala k'o k'a ka se yɛrɛ bonya kama kiraba yɛrɛ kanu kama o kɔfɛ komi y'a ye an ka dugu ye mi ka bi cɛri joni mi senyɛbɛ
wolo bongul share debi le senar ole ko yar ko we vani primo gotorog ni gotorog le primo gni shonshon gchan paka kamma karatel en mutumarang chabo mun no ba chamun no portanu wolo nyinane wolo senawel wolo way janane la san mu nya wolo wa taka madene kelene wolo ga ji madene keleni mais la san mu wolo nya wolo je kelo keleni wolo ko jabali yak chance jelen wolo ga jelen magnya la san wolo ba por ka dumay misi chabru jumi senyawel ma belbe nanane sen nambugal am saru ton yegi ya wo chawo chan wo jeun yegi ya wo chawo chan wo jeun parce que wolo bolo nan ko nane wolo shine sa ko me wolo jeton nan gegu nyol na wolo pai ani ka fuma ani wolo te bare wolo guchan takunu kana bla fobi am se ka fo an ne nyemgo ya ale te nyemgo na e aya bengami sigi aba an nini kan wele ami kuma na ya sabali ni an sona mi manana be soma wala mi do ke nanai ani fédération bureau be yara bi ala ka shini ken ya danu ami kila kan karamo fo mais c'est Mohamed Lamine Chamou ye fonsire Chamou bi hine Chamou bi makari ni be do de yini e Chamou segere ni be do jari yini hal ni Chamou te idama kasi alala ni Chamou toy ne o soro nya bara chamana ko soro ngada yinu chamana wala mi do ke shi kunta kala jasi na fama ala ko dani chamma ka fara karamo ko bela jelinga ka befo chamu kele tola karamo ko ala ko son ala ko kari wartu boluta ko amba ke di amba fodi dine karamo ala ka kiso ni ala yo so yere koro o be se ka chen fo teta lo wartu ko yadala ka do ka amsaru che kelingele na bela jeli dembaya maracogo ɲuman an b'o min jɔrɔ bi dembaya ala k'o basigi an bolo ala k'o mafa an bolo wolo ala k'o wololi kɛ an ma hɛrɛ ala kana k'an ma tɔɔrɔ ye o kɔfɛ an m'an to yan ka foli bila fo Bangani Janganɛbugu la a Sheikh Sherif Usman Madani Haidara Sijan laban gonma ala ko dana karamɔgɔ ma masa min ye yira na ala ka san wɛrɛ yira na ka denbaya bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ o mɔgɔ nana kana se a sunɔ hali bi u nana hɛrɛ la ala k'an bɛɛ lajɛlen sigi hɛrɛ la an bɛ fɛn min ɲini o ye arijinɛ sijan laban gonma ala k'o di an n'an karamɔgɔ ma an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ min bɛna bi sunɔ laseli kɛ min ye Lamine Chamou ye a nana hɛrɛ la turunen na k'a sigi hɛrɛ la ka taa ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ hali bi ala k'o k'an n'a ye a bɛ baara min na diɲɛ ɲɛ b'a la kɔrɔ kelen tɛ Côte d'Ivoire ɲɛ b'a la diɲɛ ɲɛ b'a la hali bi laseliko ɲuman a hɛrɛma a sijan kɛnɛya ala k'o di an ma sutura ala k'o di an ma ala k'an bali silamɛya kan ala k'an fa silamɛya kan. Assalamu alaikum. An b'a la fo ala min y'a to an ka kɛnɛ min sɔrɔ yan ala ye sini kɛnɛya d'an ma. Ne bɛ n facɛ le représenter parrain an ka kɛnɛ min sɔrɔ kɔnɔyɔrɔ la an m'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ a kanu kɔ président kanu a n'a jɛɲɔgɔn an bɛ foli kɛ Amsar bɛɛ ye an bɛ foli kɛ ni kɛnɛ nin ɲɛnamaya an karamɔgɔ cɛw ye ani anniversaire min bɛ Serukɛ ta ye an fa an mamakɛ ala ka si ni kɛnɛya d'an bɛɛ ma ka labanko ɲuman d'an ma tɔɔrɔya b'an min kan ala k'an bɛɛ ka tɔɔrɔya nɔgɔya a ye hakɛ to kuma le a bonya b'ara salamu alaikum an m'an bolo kan bismillah an m'an bolo an m'an to ten a ko an ye jija ka se yan ka se ka ŋaniya yira parce que kanu bɛ fɛn bɛɛ le wala n facɛ kɔni a k'a kanu yɛrɛ ka misali jama bɛɛ fɔ a ka karamɔgɔ kanu karamɔgɔ ye min k'anw ye ala kelen de b'a lɔn an tɛ se ka a fɔ ka s'a dan na ala ka sijan ni kɛnɛya di karamɔgɔkɛ ma. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Kɔrɔkɔ Fédération Pro u ye ala barikada ni ala waleɲumandɔn kɛnɛ min sigi ka sanga ni Seyid Sherif Usman Madani Haidara bangeli kɛnɛ ye laseli kɛra Wuduwul Islam ɲɛmaaba fɛ. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kulu kɔnɔ laselikɛla ŋana minnu bɛ yen wajulikɛla baw
u ɲɛmaaba a Sheikh Mohamed Lamin Cham. An ka jɛ an ka sɔrɔliw ɲɛmada. Alhamdulillah, n ye karamɔgɔw fo. O kɔfɛ an ka invité baw caman bi kɛnɛ kɔnɔ. An da sera min tɔgɔ ma, an da ma se min tɔgɔ ma. Shefa Bebe a bi kɛnɛ kɔnɔ, an ka foli b'a ye. Mamad Jan a bi kɛnɛ kɔnɔ, an ka foli b'a ye. Mun yango caman. Al ayyamu ta'atazzu bi waqa'iha. Don bi bonya na kɔnɔ kow ye. Bi ye donba ye. An b'an ka muso ɲɛmɔgɔw fo fédération tɔgɔ la. Ka se section ma, ka se sous section ma. Muso gindo. Ala ye gindoya min kalifa muso la, ni bonya min kalifa muso la, min yɛrɛ de y'a da, o de b'a da yɔrɔ dɔn. An y'an ka barikatigiw fo. An y'an ka du jɔ jiriw fo. An y'an ka furu sɛmɛn jiriw fo. Adamaden mana k'i fɛ cogo o cogo, n'a y'i ta, a b'i ta disi la walima a kɔ la. Min ye den ta fɔ a yɛrɛ kɔnɔbara la, an ka mɛn olu de ma. An b'a aw fo. Mani de ɲɛ bi pa aw kunna, n'o tɛ maa ba ɲɛ ti pa aw kunna. Aw bi dɔgɔya mani de fɛ, n'o tɛ maa ba tɛ aw dɔgɔya. K'a fɔ kira ma n b'i fɛ, aw de y'a fɔ. Aw fɔlɔ. Kira a ka nafolo, ka kira dɛmɛ n'a ka nafolo ye, aw don. Aw fɔlɔ ka da kira la, aw don a ye cɛw kɔ diinɛ in na. Aw de ye kira mɔdenkɛ sigi Bamakɔ. Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara. Ka jɔ n'a ka loyer ye. Hali a kɛlen k'a tɔgɔla du sɔrɔ fo bi, o loyer wari san kɔnɔ o b'a fara ɲɔgɔn kan ka n'a d'a ma. Fo bi. K'u ka layidu ti bɔrɔtɔ. Ni an bɔra yen, an b'an to yan ka foli se Dakar, Senegal jamana na, ka jɛngɛnen lakilen b'a fo, ka filibandi kana b'a fo, ka dibiyalen nɔrɔ b'a fo, sitanɛ jigitigɛ b'a fo, silamɛya kogo bɛ ne jɔba, balimaya dilaba, sinjiya wasaba, n bɛ cɛw la cɛ ma, cɛw la cɛfarin, cɛfarinw na dangele, dangelew la ngana, nganaw la nganaminɛngana, nganaminɛnganaw la kangara, kangaraw la kangarangaki, Bahauddin, Kemaluddin, Sharafuddin, Nuruddin, Shihabuddin, Aseid, Sherif, Usman, Madan, المسؤول العام في دار الفتوى لحلال المشاكل ووضوح الإسلام صراحة سعد زي وزا تنو بمني تشين dombi bonya na kono koye ode kama le 7 août kera dombay Côte d'Ivoire ko jamana ya ka yere ta soro ka jamana de ka horonya ka bok jonya jurula o bena le 7 août ma o e dombay jamana de bebulu jamana nyema ni jamana akoma bela jeli 7 août bonya na ni odi premier mai boyana ko fête de travail barakelaw kado on veut malla 22 boyana ko jamana ka yerema horonya do hakeza sungolo klem wan wolodla shu boyana ko kutubi shudo ko qur'ana jiginana arajaba kalo kile mugani wolonfla fana bonyana ko ala kira sana yele shudo ala kanga ko sana yele kanga ko korota arajaba kile tan sabab bonyana ko Seydina Ali bangena dengele min bangena al-Kaaba kono Kaabatul Musharrafa ko Imam Ali do
kalatiri labak le muga bonya ko Fatima Zahra al-Batul as-Siddiqa an-Naqiyya at-Tahira al-Muhdisa o fana de bangena kabe o ma kila demuso dangoroba sirifuba ka sungolo kile 15 bonya ko Imamul Hasan bangena o kono ka sungolo mangono kile 7 bonya ko Imam Husainu bangena o kono kana le 12 mai bonya ko Sherif Usman Madan Aidara ko bangena o kono kamne adamadenw bi bogola ala yɛrɛ b'a dɔn a bi min kɛ ala y'a dɔn ko sɛtanɛ ka jonjo sɛtanɛ ka drapeau tala dɔ o bina sa don dɔ la o don bina kɛ donba ye a kanubaw bolo o don bi kɛ gulɔmin su ye o don bi kɛ dɔrɔkuta su ye o don bi kɛ juin su ye o n'a ɲɔgɔnko caman sabu ka d'a kan o don bɛnna don jumɛn ma le 11 mai ko Jeni Zara Robert Nesta alias Bob Marley sɛtanɛ y'a ka drapeau kɔrɔta ala ko a na don jira an na ni sɛtanɛ drapeau kɔrɔtara le 11 mai ko Robert Nesta alias Bob Marley sara ala ko ale fana na silamɛya drapeau fana kɔrɔta le 12 mai ko Sherif Usman Madan Aidara bangena ko 12 mai kɛ joli tɔni litiri bayirikaw k'o kɛ o bɔdon ye kɛnɛbaatɔw la ka banabaatɔw jigi tugu n'a ye le 12 mai ka le 12 mai kɛ safinɛ sando fura sando ani ka wari di ko musojibaatɔw n'u ka denfiniw ni a tɔgɔ ye di a bayangaruw ni a finiko manaw ni denko manaw k'o caman di le 12 mai ko Aidara bangena ka malo tɔni yirikaw ba yirikaw ni fandaw na ko sirifikɛ bangena le 12 mai ka falanu ɲɛji cɛ ka miskinaw ɲɛji cɛ ka bolokolow sɔn ka muso cɛsabaatɔw sɔn ko den dɔ bangena le 12 mai n'o ye cɛw la cɛ ye le 12 mai kɛra hinɛ donba ye Haidara bange waati o y'a sɔrɔ Hashidiya bɛ sunɔgɔ la o kama Hashidi ma se ka se Haidara la le 12 mai Haidara bangeni o y'a sɔrɔ ŋaniya juguya bɛ sunana o kama ŋaniya jugu ma se ka dangari sirifikɛ la a ye cɛfarinya sɔrɔ a ɲɛna o kama Haidara kɛra cɛfarinw ka cɛfarin ye ni dale bi gosi waraba la k'o ka fari anw bɛ dale gosi ni cɛfarin mana farinya cogo o cogo an b'a fɔ karisa ka fari i ko waraba nka anw b'a fɔ waraba de ka fari i ko Haidara ka cɛ bange a kɔnɔ min nana muso yangale majigi a cɛ ye le 12 mai ka cɛ dɔ bange a kɔnɔ min nana jo minɛ ka bɔ jotigiw bolo cɛw la cɛ le 12 mai de o de y'o tuubi ka tila ka a bange don n'o ye le 12 ye ka tila ka gindo bila o kɔnɔ inna fi isnayi ashara la sirran min asrarillah gindo dɔ bɛ 12 la san ala ka kalo ye kalo 2 de ye ou bien ala ka kalo ye joli ala ka kalo ye joli fila do a 12 do 12 an ka kɛ 2 ala ka kalo ye 2 de
Save kalo ani duguma kalo nango farafin kalo ani tuwawu kalo o tɛ wa farafin kalo ni tuwawu kalo a fila bɛɛ ye Ala ka kalo de parce que save ta in bi jate kalo jate de la et puis duguma ta in bi jate tile jate de la nka fila bɛɛ ye Ala ta ye kafiri kalo tɛ est-ce que y'a faamu donc o la ka alakiraba bange n'o ye dafɛn kuntigi ye n'o o de ye cɛw la dangele ye n'o ye alakiraba Muhamadu ye k'ale bange dɔnbakalo tile jolina sabe kalo tɛ dɔnbakalo ya o tile jolina a ye ɲɛmasa o kumana an tɛ kira dɔn kalo tile 12 kalo tile 12 kira bangena o de la o tɛ wa numéro 12 Ala y'o do kira kan sabe kalo la a ko n bɛna numéro 12 do i mɔden dɔ fana kan o b'i tiɲɛ ta o b'a lase i ko i b'a fɛ cogo min na a ka sɔrɔ ka Ayidara fana bange le combien 14 do wa 20 do wa 9 do wa ay ɲɛmaa n'a ye dɛ le combien le 12 numéro 12 bi mɔkɛ kan na sabe kalo la numéro 12 bi mɔden kan na duguma kalo la o 12 ye joli 12 ye joli 12 gindo dɔ bɛ 12 la o de kama Ayidara kira bangena 12 gindo dɔ bɛ 12 la ka Ayidara bange 12 gindo dɔ bɛ 12 la ka la ilaha illallah k'o sigi ni den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bɛɛ 12 ma a ye Moriw ɲininka kuma min ka bɔ kuma bɛɛ ye la ilaha illallah a bɛnna harufu 12 de ma gindo dɔ bɛ 12 la ka sɔrɔ ka Muhammadun Rasulullah k'o fana bɛɛ 12 ma a ye Moriw ɲininka 12 ni 12 fara ɲɔgɔn kan joli 24 tile heure ye joli ye dugu jɛlen an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ anniversaire cérémonie kɛnɛ kan ka se ka taa halibi nisɔndiya ani ɲaɲari yira ka sanga ni Sayid Sherif Usman Madan Haidara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Korogo u ye wulikajɔ ani baara caman de boloda an fa ani an karamɔgɔ ka san 71 sɔrɔli hukumu ye an ka jɛ an ka ɲɛmada kɛnɛ in kɔnɔna na nisɔndiya ani balananko minnu kɛra a kɔnɔna na mukanani ko le boss ale kuma kanu wama anda karamɔgɔ Sherif Usman Madan Haidara aga 12 mai anniversaire ɲɛnajɛ la bi n'o ye aga san 71 vraiment ala b'a seereya an fɛ kɔrɔkɔya an ye labɛn k'a la depuis 12 mai pe labɛn min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fiyewu an karamɔgɔ Ustaz Mohamed Lamin Cham ka bɔ Segu ale de ye a ɲɛnamaya an fɛ yan an tilala ka malo bɔrɔ 71 ka bɛn an karamɔgɔ si hakɛ ma ka fara cadeau caman b'a kan chef fasugu bɛɛ lajɛlen bɛ yan o tuma an bɛ kelen na b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini setigi ala fɛ sijan hɛrɛma ni kɛnɛ ni laban cogo ɲuman ala k'o di an karamɔgɔ a n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ma ala ka anw yɛrɛ balo a kɔ ala k'an fata a kɔ ala k'an balo Sherifu kanu kan ala k'an fata o kan sɔli ala rasulil karim vraiment nisɔndiya fanga ka bon bi kosɛbɛ an b'an ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo ka certaine organisation sécurité fédération section sous-section k'a ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya laban ɲuman ala k'a di an n'o ma ni ko o ko bɛ olu de bɛ ko in bonya an bolo n'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye n'an bɛna an bɛ k'o sɔrɔ an bɛ taa k'o to yan an b'a ɲini ala fɛ sijan kɛnɛya laban ɲuman ala k'a di o ma ala k'o n'u musow kanbɛn k'o wolodenw k'u sago ye o b'a ɲini diɲɛ lahara min kama ala k'o dan n'u ma n'o bɔra yen an bɛ foli kɛ an ka marani ye ka foli kɛ sogoba ye an b'ale min jɔyɔrɔ la ne ka marani ma kɛnɛ sɔrɔ ko ban ne kɛra a fɛ a balimancɛ banna an bɛ dugawu kɛ ala hinɛ ta b'a bɛɛ lajɛlen na n'o bɔra yen an bɛ nana fo kɔrɔkɔ musow bɛɛ tɔgɔ la n'o bɔra an bɛ basiri ma fo kɔrɔkɔ cɛw bɛɛ tɔgɔ la section bɛɛ tɔgɔ la fédération bɛɛ tɔgɔ la n'o bɔra yen an b'an karamɔgɔ fo n'o ye Malamu Camu yɛrɛ a n'a ka cɛdenw k'a ɲini ala fɛ u nana hɛrɛ la cogo min na k'u ɲangi sigi hɛrɛ la n'o bɔra yen an b'a ɲini ala fɛ masa min ka ɲuman kina yira an na k'a bonya ala ka san wɛrɛ ta bonya ni nin ye
12 mai an y'a fɛti cogola ɲina an tun ma sigi ni min ye yarabiyama cɛba min kɛra sababu ye n'an sigila nin kɛnɛ kunna ka se ka ɲɔgɔn dɔn nin kɛnɛ kunna ka se ka ɲɔgɔn minɛ nin kɛnɛ kunna n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ye Sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara Basande Ali Bamadani den an b'a fo min baara na fɔlɔ ala k'a kɛ a diinɛ sara ye ala k'a kɛ jurumu yafa ye an bɛ cɛw fo ka musow fo fɛn se a yɛrɛ se yan ala k'a kɛ jurumu yafa ye fɔlɔ o kɔfɛ an bɛ tila ka an ka ɲɛmɔgɔ ba fo olu ye Adama Sanɔgɔ ye cɛ yɛrɛ an b'a fo ka tila k'a fo sijan ani kɛnɛ ala k'a di an ma sabu ni ko an b'a fo ka tila k'a fo ale de kɛra sababu ye an ka karamɔgɔcɛba olu ye Lamine Thiam ye a kɛra sababu ye Thiam sera an ma yan le 12 mai an tun mɛnna ka ni mɔgɔ si ye fɔlɔ a bɔra a fayidabaw fɔ kunun cɛ yɛrɛ a kɛra farifoni bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu don Thiam ye kɛnɛya lafiya ala k'a di a ma kɛnɛya lafiya ala k'a di an ma sijan kɛnɛya ala k'a di an ma o kɔfɛ an bɛ tila k'an ka ɲɛmɔgɔbaw fo fédération président Sima Fofana a n'a ka bureau an b'o fo ka tila k'o fo lɛn na a bɛ magasira ka ala ka ɲuman don an y'a kalifa ala ma ala min tɛ kalifa cɛ an bɛ jɔyɔrɔ na solution saba ka jɔ. an bɛ fɔlɔ k'an ka kuma daminɛ ni setigi ala tɔgɔ barikama ye masa min n'ale ye diɲɛ hinɛ lɔbulen tigi ye masa min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye ka sɔli kiraw ɲɛmɔgɔ kan ani nabi ɲumanw laban an bɛ sɔli kira kan min nana ka datugulenw dayɛlɛ ka tɛmɛnenw dafa ka diɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ sɔli kira kan kira min nana ni kan da sira ye k'an bila o sira kan sira min ni o de ye sira tilennen ye o kiraba in an bɛ sɔli ale kan n'a soden ye sanimaw ka sɔliw ka hakɛ la hakɛ min ni o ni Muhamadu bonya ka kan a n'a valeur n'a place setigi ala yɔrɔ min ka bon n'an bɔra yen an bɛ segin ka sɔli an b'a filaya ka kɛ sababu ɲumanw ka sababu ɲuman kan ka kɛ karamɔgɔw karamɔgɔ kan ka kɛ dugulenw bangebaa kan ka kɛ tigɛlenw tugubaa kan ka kɛ fonisira yirisu kan a Sheikh Sherif Ousmane Madani ni cɛba in an bɛ sɔla n'a sodenw kan ala ye minnu bɔ a la ani ala bɛna minnu bɔ a la ka sɔla nɔfɛ tuguba ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan aw ni ala k'an ye olu la o kɔfɛ an badenw wulada in na micro bɛ an bolo ni an ka président an ɲɛ bɛ o min na an kɛrɛfɛ Abubakari Samake ale min ye Layi Sirima a ka vice président ye komi a fɔra bɛɛ ɲɛna Layi Sirima a ye dugawu ɲini a taan bɛ Maka hiji la ala ka segin n'a ɲuman ye o la a ye micro in di an ma k'an da kɛ o ne ko an ka fɔlɔ ka fɛn min kɛ o ye ka foli di nin jama in ma musow kɛrɛnkɛrɛnma an bɛ foli fɔlɔ aw de la ka d'a kan nin jɛnɛ in a masayara ni an baw ye ni o de ye musow ye n'olu n'i y'u tila saba ye u tila kelen ka ca cɛw ye kɛnɛ in kan yan an bɛ musow fo o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka cɛw fo cɛ fɛn o fɛn fana sera kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo bi ye nisɔndiya don ye ka d'a kan ala sɔnna an karamɔgɔ a Sheikh Ousmane Madani Haidara k'a si dafa sanji 71 an ye sanji 72 an ye o daminɛ bi an b'a deli ala fɛ sanji 72 ye ala k'o laban ko ɲuman yira an na. Ni waati in de la an karamɔgɔ a Sheikh Mohamed Lamine Thiam ale fɛnɛ bɔra ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ in kɔnɔna na hali bi a Sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara a ka san 71 ɲaɲari hukumu baaraw an ka jan ka sɔrɔlenw ɲamada. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ barika da ala faama ye. Ala faama dɛrɛ. An ye sirɔ ɲini ala fɛ. O kɛra. An ɲini ko kɛra ala sɔngo ye an b'a fɔ ala ni ce. Ala sɔnna o kɛra. Ka ban ka wula in na fana ɲini ala fɛ. An filɛ wula in na ta kɛnɛ kɔnɔ. Inshallah. Ka tila k'a ɲini o ala kelen fɛ ala ka an ye san wɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛɛ dafalen. Amin, amin, amin. Ni ala ka jɛn ye i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ le 12 mai k'i balolen sɔrɔ. Amin, amin. San nataw la. Amin. An bɛ kɔrɔkɔkaw fo. Ni aw nisɔndiyara ni Haidara bangeni ye. Naam. An nisɔndiyara a kunna. Kafiri kɔrɔfilɛbali. Naam. Kuranɛ sura jiginna ka kafiri min danga n'o ye tabbat yada abi lahabi ye. Naam.
o nisɔndiyara ni alakiraba bangeni ye ko kira kɛra cɛ ye ko a bangena a ma bange a fa ɲɛna o kɛra sababu ye ntɛnɛnsu o ntɛnɛnsu kira bange su la a ka jahanɛmɛ tasuma bɛ fɛgɛya ka bɔ a kan a ka nisɔndiya kasɔ k'a ka jɔnmusonin ka hɔrɔnya kafiri kɔrɔnfilɛbari y'o sɔrɔ kira ka sanayɛlɛ su Seydina Jibirila taara ni alakira ye Bayitulahami kɔnɔ a ko kira ma ko ala wele nin so in kɔnɔ yan n bɛ tila k'a ɲɛ f'i ye i k'a dɔn kira y'i bolo ja ka ala wele o so kɔnɔ o tuma na o bɛ sira fɛ tuma min ka taa Jibirila y'i kanto a ma i mana mɛn ɲa f'i ka ala wele nin so in kɔnɔ Nabila Isa bangena nin so in de kɔnɔ yan Isa bangeni bonya kasɔ ala wele yan kasɔ yɔrɔ dɔ don dɔnnibaa minnu mana don dugu la u bɛ daraja ba kelen di dugu ma ka hɛrɛ ba kelen se dugu ma ka tɔɔrɔ ba kelen wuli ka bɔ dugu kan ka tile 40 tɔɔrɔ wuli ka bɔ safulew ka u kaburu kɔnɔ Sherif Usman Madani Ayidara ye o dɔnnibaa masina ye ni nisɔndiyara ni maa ka bangeni ye ala yɛrɛ ko ale n'a ka mɛlɛkɛ jama alakiraba ka fɔ don ko ala n'a ka mɛlɛkɛ jama fo ka taa se jɛgɛ badun kɔnɔ ani bafaraw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se kungo kɔnɔ sogow ma u ka tufinw na ka taa se kooro ma ka kooro wo kɔnɔ k'o bɛɛ bi seli hɛrɛ jiraba adamadenw na o tigilamaa ye ala ko ne ni n ka mɛlɛkɛw dande ala ka mɛlɛkɛw la fo ka taa se kungo kɔnɔ sogow ma ka taa se bakɔnɔ dabaw n'a jɛgɛw ma hali kooro a ka kooro wo kɔnɔ k'o bɛɛ bi nisɔndiya ni hɛrɛ jiraba ye jɛn nana hɛrɛ jira anw ka bi lazara in na ka tɛmɛ Seydi Sherif Usman Madani hali maa min tɛ se kuma na n'o y'i bila kuma na ni kuma ko a bɛ fɛ ka tiɲɛ i bolo kana taa yɔrɔ jan dɛ a fɔ Seydi Sherif Usman Madani yɔrɔ bɛɛ maaw dusukun bɛ se wa kuma b'a ta fa sɔrɔ y'a ye cogo di Imam Maliki bilahi k'a to a bala ka alakira ka hadisaw lakali a bala ka kuma alakira ko la Bundeli y'a kin sigiyɔrɔma 17 sigiyɔrɔ kelen a ma kuma tigɛ wa ala ma sɔn bilen a bɔ ka yɛlɛ a kan kira hɔrɔma ka sɔn don dɔ la u ye maaba dɔ tɔgɔ fɔ ka Ahmad bun Hanbal ka nɔngɔmale to y'a sɔrɔ o don a man kɛnɛ a nɔngɔmale kun don a girinna ka fɔ ka wuli k'i sigi o tuma na o y'a ɲininka ko e bananen don i girinna ka fɔ ka wuli k'i sigi ko mun don a ko a man ka maabaw tɔgɔ ka fɔ ka an nɔngɔmale to n ko dɔnnibaw y'a ɲini ka ala dogo k'u yɛrɛ jira ala ka jɔnw na dɔnnibaw ye ala dogo k'u yɛrɛ jira ala ka jɔnw na tari maaw ka se k'u ye nka Sherif Usman Madani Ayidara y'a yɛrɛ dogo ka ala jira o kama ala ye bɛɛ dogo ka Ayidara bange y'a ye cogo di munna Ayidara ti bange munna anw ti nisɔndiya n'a bangeni ye don dɔ la silamɛya kun bɛna taa dingɛ de kɔnɔ anw ka tile la parce que ani yahudu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔw kan u ka ɲininkali dɔ sera an ka diinɛ ɲɛmaa dɔw ma ko fɛn jumɛn bɛ yen n'i t'a la nka a b'i ɲɔ ko o dun bɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ fɛn jumɛn bɛ yen n'i t'a la a bɛ ɲɔ fɛn jumɛn bɛ yen se t'a la bolo t'a la pasa t'a la kolo t'a la a taamana fɛn jumɛn bɛ yen sen t'a la bolo t'a la a kumana su jumɛn bɛ yen a salen kɔfɛ a ye fɛn wɛrɛ ɲɛnɛmaya a ye su dɔ kunu a yɛrɛ salen kɔ
karamɔgɔw tora ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ ɲɛda filɛ taara laban mun na wulibali la o ko ya bani e min ka ko a bɛ cogo di e min ko ya an ɲininka n b'a bɛɛ dɔn ko yali bi tɛ in a b'o position na wa a yira ko fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun n'a t'a dɔn a y'a dɔnbaw ɲininka munanfagi dɔ y'i to kɛrɛfɛ ka a ɲɔgɔnko dɔ kɔri a ko n'a ko a ye wulibali ye n'a y'i kɛ nin ka bi ko a na wuli Haidara ko nin bɛ kuranɛ kɔnɔ u ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ Haidara ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko kuma bisimila Haidara ko fɛn min bɛ yen kolo fɛn tɛ bu fɛn tɛ pasa fɛn tɛ n k'i ɲininka n'a taamana o ye Nabila Musa ka bere ye Musa a ye bere fili fa iza hiya hayyatun tasa'a kuranɛ ko bere in kɛra sa belebele ko a taamana Haidara ko o bɛ kuranɛ kɔnɔ o t'a kɔnɔ karamɔgɔw ko o bɛ kuranɛ na a ko fɛn jumɛn bɛ yen n'i t'a la nka a bɛ ninakili Haidara ko Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ye sɔgɔmadala fiɲɛ in ni fajiri sera funɛni t'o la samiyɛ t'o la kawula t'o la nɛnɛ t'o la o waati o waati ni fajiri sera dɔrɔn fiɲɛ sumalenni bi ci o de ye wa subuhi iza tanafasa Ala ko n ye n gale sɔgɔmada la n'a ninakili la sɔgɔmada n'i t'a la nka a bɛ ninakili Haidara ko o bɛ kuranɛ kɔnɔ wa Mamuti ko o b'a kɔnɔ a ko fɛn jumɛn bɛ yen ni sen t'a fɛ bolo t'a fɛ a kumana a ko o ye jahanɛmɛ ye ko Ala bɛ jahanɛmɛ ɲininka halim talaat ko yali jahanɛmɛ fara wa jahanɛmɛ b'a fɔ hal min mazid ko yali jidi bɛ yen wa a ye kɔnɔtiɲɛ mori di yan n k'o tin di a ye Haidara jugu di yan n k'o tin di a ye Haidara kɔniyaba di yan n k'o tin di hal min mazid a ko su jumɛn bɛ yen n'a ye su wɛrɛ kunu a ko wa iz kataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun Nabila Moïse tile la Musa u ye petini dɔ k'a fa a fa ka nafolo kama ka sɔrɔ ka ngalo ta k'a da ɲɔgɔn na karisa de y'a fa karisa de y'a fa a faba kelen ma dɔn dugu bɛ ɲini ka wuli a fitinɛ fɛ u sera Nabila Musa ma ko n'a ka Ala bɛ ko dɔn ko a ka su in fa b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn Musa ko o tɛ ne ka Ala kamana gan nka Ala y'a fɔ n ye ko a ka misi fa a ye misi fa n'u k'u ye misi o misi fa Ala bi sɔn nka yahudiyaya kama ka Ala sɔsɔ kama u k'u ka misi fa dɔ s'a ma an bɛ su wɛrɛ fara su kan wa cogo jumɛn na ko an bɛ misi fa cogo di ko misi jumɛn yɛrɛ ka fa Ala y'a tɔ gɛlɛya u ma u ko a bɛna misi min fa misi kololen tɛ ko a bɛ sɛnɛ kɛ misi bakɔrɔ tɛ a man kɔrɔ a damakɛɲɛ bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ a ye fɛn kɛ min Ala b'a yamaruya ni min u ko hali bi misi ko in walawala an m'a faamu o yɔrɔ bɛɛ Ala y'a tɔ gɛrɛndɛ u kan ka misi tamasiyɛn bɛ petini dɔ ka misi ma o petini ka sɔrɔ k'a fɔ a ye ko n'u nana k'u b'i ka misi san k'i b'a fɔ i ka misi mana kantigɛ k'a wolofa sanu na ka d'i ma o y'a sɔngɔ ye o kɛra o cɛnin ka fantanya bannen u ka sɔrɔ ka misi faa min kɛ misi nɛ dɔw ko a ku tafsiritigiw fɛ u y'o di Musa ma Musa ko idribuhu bi ba'diha a y'a dɔ kɛ ka dɔ bugɔ u ye misi nɛ kɛ ka su kaburu bugɔ ni Ala tɔgɔ ye ko a ka wuli misi nɛ y'a bugɔ min kɛ su wulila ka bɔ a kaburu kɔnɔ diɲɛ maa ɲɛ na ka sɔrɔ k'a fɔ karisa de ye ne fa n fa ka nafolo kama est-ce qu'il y a faamu ko o fitinɛ b'a pewu su ye su kunu o min bɛ kuranɛ kɔnɔ n'o turunen kun don karamɔgɔw la o tuma Seyid Sherif Usman Madan Haidara a ye nin jaabi min kɛ wallahi maa dama min tuubira hakɛ t'a la o de kama an tora Sikaso mawulidu la diinɛ wɛrɛ maa 24 nana ka na bay'a kɛ ka tuubi ka don silamɛya la Sherif Usman Madan Haidara bolo
sans plus tarder Haidara kaso tigi do amba ka kene kono amba kaso jira dalba masa alala ni ngene na ya mogo temana uye Haidara kaso jira alay kabako ke o ke sirvike kaso tigi do kama tigi do onyo na ba keme vraiment nan sigira Haidara ka kene kono Haidara mi ya ye jemaye dogotoro so bisabani duru obana fanda umbala ka furaka kono sonogo ya bela bisaban duru ware obe chantier la obala ka jo jeni yake jien kola ni bahaudinte jeni oki boala Sheri Usman Madan Haidara an be ay Facebook garbu ko ni e kemedi garbu ma abo do be ba ku blani ngalela na Haidara be aka mobili daga bana kono abi tam mobili daga bana kono ka tama ani garbu denu mbe na sira kuna ako abe chogoli ako shuberke ma ijo abala ku fogata kelengele ku tegamile ako aidu okenere Haidara ayi jenga kereka ki bolo do aposhi kono ka boka di garbu deuma billahi acheta atama mbola kata ka bule sigile Le 12 mai blanc 2026 Sayyid Sherif Usman Madan Haidara aka sambiolo fla anikile anniversaire nyanamayara koroko dugu konnana akera donye domini abe meka lakali fantan falaw fe muso cɛsabagatɔw yatimedenw ka daa kan u bɛɛ lajɛlen hinɛ sɔrɔ ka sanga ni cɛba in bangeli ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru u ka fɔla u ye baarabaw caaman de labɛn an ka jɛ an k'u ka baaraba labɛnlenw mɛn an'u ka nisɔndiyaw ka sanga ni Sayyid Sherif Usman Madan Haidara a ka anniversaire hukumu ye. Salamu alaikum. An bɛ dajɛ ɲini jama fɛ a ye sabali ala kama an ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲini organisation fɛ denmisɛn minnu ka mankan waralen don a ye kuma u fɛ kɔfɛla la jama ka sabati an ka ɲɔgɔn faamu wulada in na an ka kolabɛnnaw an ka commission min bilalen bɛ nin baara labɛnniw kama u bolo farala fɛn camanw na laɲini yɛrɛ min tun b'u la ala b'a dɔn o ma se ka fa u bolo la mais min jara u ye o de ye k'a ɲini dɔgɔtɔrɔso min bɛ occupé an bamusow la tumana min na u bɛ lajɔ kalo 9 na an n'u na min bɛ occupé o la dɔɔni fo ka taa se kalo 9 dafali ma ka ŋaniya kɛ o dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw la ɲinɛn ta an bolo farala dɔgɔtɔrɔso 3 dɔrɔn de la k'a sɔrɔ ŋaniya tun tɛ o ye an bɛ ka dɔgɔtɔrɔsoba yɛrɛ sɔn ka dɔgɔtɔrɔso fana bɛ kɔrɔ k'an ŋaniya yira a bɛɛ la mais ala ta kɔfɛ fanga min sɔrɔla bi u la o kɛra dɔgɔtɔrɔso an balimamuso madame Tɛnɛmagan ka yɔrɔ Aramatulayi an bɛna dili kɛ olu ma an bɛna tila ka dili kɛ an bɛɛ jigila yɔrɔ la petit par maternité an bɛna dili kɛ olu ma an bɛna tila ka dili kɛ de la force an bɛ to ka wajuli kɛ yɔrɔ min na wagati bɛɛ an ka musow taga yɔrɔ camanba o yɔrɔ ye an bɛna tila ka dili kɛ olu ma bolo farala fɛn minnu na o de ye ninnu ye saniya bonda la poubelle la baliyaw la safunɛ na denko manaw na serpillère la bolo farala fɛn fitinin mun na ɲina o bɛnna nin ma k'a di nana ma a ka muso ɲɛmɔgɔ tɔw fara a yɛrɛ kan sini sɔgɔma comme y'o bɔra k'a fɔ cogo min na wele k'u sɔrɔ retard la u ma kɛnɛ sɔrɔ komi administration ko de a bɛ se u ma ka taa bonya nin di u ma u ka so aw musolakaw a bɛna mɔgɔ dɔ fara aw yɛrɛ kan pour que baara nin ka se ka sabati k'a ɲini aw fɛ n'a ye baara kɛ ala k'a kɛ ɲawale bonya minnu filɛ symboliquement an bɛna di dɔgɔtɔrɔ ka ɲɛmɔgɔ min b'an bolo yan an k'o kɛ k'a représenter n'o ye Kone Sinali ye an bɛna bonya ninnu di ale ma u ka ɲɛmɔgɔ ma a k'a lase u ma fɛn o fɛn sɔrɔla u kana jɔn a ma min tun ka d'an ye o tun tɛ nin ye u ka dugawu k'an ye san wɛrɛ dɔgɔtɔrɔso de sɔnna mais an ka se ka musow yɛrɛ sɔn denkɔrɔni fɛn o fɛn bi sɔrɔ ka bɛn le 12 mai ma an ka bɛɛ ta en charge fo ka taa se u ka wagati min mana ala ja ala k'o se di an yɛrɛ ma. wala alhamdulilayi ɲinan an bɛ ala fo ka barikada ala sɔnna ɲinan an sera ka dɛmɛbaw kɛ an ye laɲini min kɛ ɲinan 12 mai kɔnɔna na an sekura alhamdulilayi an sera ka malobɔrɔ 100 ani malobɔrɔ 1 ala sɔnna an sera k'o sɔrɔ nka biro yɛrɛ ye malobɔrɔ 71 san min bɛ karamɔgɔ ka bangeni san ma
ka dɛmɛ tɔw nana fara ka malobɔrɔ 101 ka fara dɛmɛ caman kan n'o ye dɔgɔtɔrɔsow ka dɛmɛ sow baliw poubelles ka fara couches kan ani safinɛw ni eau de javel a caman an sera ka min kɛ o la an bɛ min kɔni ɲini san wɛrɛ ta ala bɛ se k'o kɛ ka tɛmɛ nin kan cogoya min na an bɛ o de ɲini ala fɛ ka fara karamɔgɔ yɛrɛ si kan an b'o de ɲini ala fɛ ni ala yɛrɛ ka lɔrɔma ye ni kira yɛrɛ lɔrɔma ye sɔli ala rasuli. Vraiment ko amsadin jamani ce Serif Usman Mandan Aidara Frani ce san shama ba si kona alo blanc kɛnɛya la an cɛ ala bɛɛ baraji. Merci an cɛ merci beaucoup. Vraiment jara ka bɔ Kogodi n bɛ karamɔgɔ fo ala san caman d'a ma ala si janya ala ka waati d'a ma ala ka amisɔn ala ka mɔgɔ ala ka jamakulu ala ka bɛɛ dɛmɛ ala ka dɛmɛw jiidi ala ka kɛnɛw jiidi ala ka sini kɛnɛ ala k'u lafiya an bɛɛ kan assalamu alaikum. Joyeux anniversaire ala kashidema ala yashidema ala kashidema Haidara ala kashidema. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Haidara. Happy birthday to you, Haidara. An sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ waleɲumandɔn ni ala barikada ni nisɔndiya kɛnɛ min sigira alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ korogo sigida kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Fédération Pro ka sanga ni an fa ani an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ Sahibu Jalala Asayid Sherif Usman Madan Haidara ale ka san 71 sɔrɔli ale min nale kɛra hɛrɛ ye diɲɛ ma alisilamɛya diinɛ ma ale min kɛra jigiya ye alisilamɛw ye ani adamadenya yɛrɛ ye an b'a di ala deli sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o kalifa an'a ka zuriya bɛɛ lajɛlen na an b'o kalifa ala la ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ ya rabbi ala k'o mɛn jigiya ye alisilamɛya diinɛ ye ala barika dɔ wɛrɛ sera le douce mais dɔ wɛrɛ